بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وإليه توكلنا، الذي يقول لشيء كن فيكون، فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسماء وصفاته، وأن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيب مولانا محمد الذي بعث ليتمم مكارم الأخلاق، مشكاة الأنوار، وسير الأسرار، ومفتاح الباب الجنة، الذي علمته وعطيته الحكمة وأدبته بعزيم الخلق ليكون للعالمين رحمة، الذي يستغفر دون ما للمؤمنين والمؤمنات، نصلي عليه فهو إمام المحسنين، صلاة تعرفنا بها الإياه وتمنى بها عليه حتى نتبع هداه، فنصير من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابته الكرام الذين اتبعوه في ساعة الأسيرة ومن اكتفى أثارهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، أيها المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنوك بركة لحلا بلا جلينكا ألا من بسيكو بلا جلينا سبحانه وتعالى رب الخالق كل شيء. فم بلا جلين دمبا مسا، فم بلا جلين لامو مسا، كاكشين نما نينا في أكاكي أكادام في ونسون هرمكا نودي محمد بن عبد الله. أنا كسودون كسانمو، أنا كسابا نيوان تمنين بلا جلي سابا منو تورا كو دونا دويني دينا باراتونغا جيلان كو سبي أني أمانتو فين فين ye ala kira niyɔrɔ kuma mɛn, ka silamɛya niyɔrɔ kuma mɛn, ka tugu ala kira la fo ka taa se alikiyama jɔn ma. Yarabi ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu ninnu kan. O tɛmɛnen kɔfɛ, n balima silamɛw, an minnu sigilen bɛ nin waati in na k'aw ɲɛ bɛn an ka ni émission in ma, n'o de ye wajulu kɛnɛ Iqra, ka daminɛ jamana in kɔnɔ ani ka se jamana in kɔ kan. An ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen, k'aw bɛɛ lajɛlen don ala kira mantoya na. Ala ka kisi kɛ ni aw bɛɛ lajɛlen ye inshallah. O tɛmɛnen kɔfɛ, wala n'an b'an bolo bi ka lase an balima silamɛw ma, o de ye asɔburu, sabali. A silamɛw, ladilikanw na sɔn hɛrɛma dɔ ye k'i silamɛ ɲɔgɔn na sabali, k'a bilasira ni sabali, ka i balima ladi k'a bilasira ni sabali, ala yɛrɛ ye ala kira ladi k'a bilasira ni sabali, wa ala subhanahu wa taala a y'a ka jɔnw nadi k'u bila ni sabali, k'u bilasira ni sabali, wa ala kira alayhi salatu wasalam a y'a mantonw nadi k'u bilasira ni sabali. Izan ladilikanw na sɔn hɛrɛ ma, o dɔ de ka i balima silamɛ ladi k'a bila sabali sira kan. O kama sabali ye fɛnba ye. Inshallah, an ka bi walanda bɛna boli fɛn min kan aw ni ne, o de ye an bɛɛ lajɛlen ka sabali, ka segin an kɔ, ka kɛ sabali jɔn ye, ka sabali ta an ka baaraw la, ka sabali ta an ka alabatow la, ka sabali ta an ni ala ɲɔgɔn cɛ, ani an balima, ani an adamaden ɲɔgɔn cɛ, fo ka taa sɔrɔ pour que an ka se ka kɛ silamɛ ɲuman ye, ka kɛ ala kira manto ɲuman ye alayhi salatu wasalam, ka kɛ mumini ɲuman ye, ka kɛ niyɔrɔbatigiw fɛ alikiyama jɔn don, fo ka taa sɔrɔ ala kelen bɛ k'an fara sabali jɔnw kan. Yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen fara sabali jɔnw kan. O kama o sabali min filɛ nin ye, Kitabutigi dɔ b'a fɔ an ɲɛna ko alhamdulilayi lezi amara muminina bima amara bihi almursalin wa ja'ala sabru min sifati ahli alyakin wa ahli aljanna. Ko tanu bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye, tanu bɛ masa ye, masa min n'a ye muminu yamaruya ni baara ye, baara min n'a y'a ka kira tɛmɛnenw yamaruya ni o ye, n'o de sabali ye. Aha, sabali, Ala y'a ka muminu, a ka kiraw tɛmɛnenw, Ala la yamaruya k'u ka sabali di, u ka sabali mantonw kɔrɔ, u ka sabali tɔɔrɔ kan, u ka sabali degun kan. Wa o Ala kelen a y'a ka jɔnw na di k'an bɛɛ lajɛlen k'an sabali an ka baaraw la, an ni Ala ɲɔgɔn cɛ, ani an adamaden ɲɔgɔn ɲɔgɔn cɛ. Waja'ala sabru aidan min sifali ahli yakin. Wa Ala taala a ye sabali kɛ Ala ɲɛsiranɲɛbagaw mankutu de ye. Maa ti kɛ Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn fiyewu fo ka taa sɔrɔ Ala ye fara sabali jɔn kan. I ka limaniya ti dafa, i ka Ala bato jɔnya ti dafa, k'i kɛ mumini ɲuman ye, k'i kɛ niyɔrɔbatigiw fɛ alikiyama jɔn don, fo ka taa sɔrɔ Ala kelen bɛ k'i fara sabalibagaw kan. Donc Ala ye sabali kɛ Ala ɲɛsiranɲɛbagabaw mankutu de ye. Yarabi, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ sabali jɔn ye. O kama fi suratul Imran, Ala taala bɛ suratu al Imran datugu ni kumakan min ye, a ko a ka jɔn limaniyalenw ma ko ya ayyuhal lizina amanu, e n ka jɔn limaniyalenw, aw minnu dalen don ni Ala subhanahu wa ta'ala la, aw minnu dalen don Ala kira ka kumakanw na, aw minnu dalen don n ka alikuranɛ kumakan in na, diinɛ in bɛ aw minnu bolo, aw minnu dalen don alikiyama jɔn don koɲɛw la, aw minnu dalen b'a la k'a fɔ ko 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 ni adamaden y'a kɛ dugukolo kan yan, ko alikiyama jɔn don, n bɛ t'i ɲininka a la, wa n bɛ t'i fɛsɛ fɛsɛ a la. Aw minnu dalen don tasuma ko ani alijinɛ ko la alikiyama jɔn don, Ala ko ko k'a fɔ aw ɲɛna isbiru wa sabiru, ko a ye sabali, a ka tila ka ɲɔgɔn na sabali. Aha, isbiru wa sabiru. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. O kama Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ fi suratul Imran, suratul Imran aya laban, Allah taala b'i kanto a ka jɔnw ma ya ayyuhal lizina amanu, e aw jɔn limaniyalenw, aw minnu ko k'aw dalen don ni Ala la, aw minnu tugulen don Ala kira ko alayhi salam, aw minnu dalen don alisilamɛya la, aw minnu dalen don saka kunun na k'a fɔ alikiyama jɔn don, adamaden n'i ye fɛn fɛn kɛ dugukolo kan ko Ala subhanahu wa ta'ala bɛ t'i fɛsɛ fɛsɛ ka tila ka e ɲininka ni a ye. Aw minnu dalen don tasuma ko ani alijinɛ ko la, Ala ko ko isbiru wa sabiru, a ye sabali, a ka tila ka ɲɔgɔn na sabali. Isbiru, a ye sabali dimi kan, kobaw kan, wa sabiru, ka tila ka ɲɔgɔn na sabali. Warabitu, aw ka tila ka tugu ɲɔgɔnkɔyali kɛ, aw kana fara fara, aw kana sinjiw tigɛ, a ye sabali, a ka ɲɔgɔn na sabali, aw ka tila ka sinjiw kala, a ka tugu ɲɔgɔn na. Wattaqullah, aw ka tila ka siran Ala taala ɲɛ, aw ka tila ka siran Ala taala ɲɛ, aw ka kɛ Ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn ye. La'allakum tuflihun, a dɔ la n'o kɛra Ala nana taala na aw fara Ala ɲɛ siran ɲɛ jɔnw kan. N'aw siranna Ala taala ɲɛ, ka kɛ sabali jɔn ye, ka tila ka ɲɔgɔn na sabali, ka tila ka kɛ sinjiw tugubaga ye, Ala subhanahu wa ta'ala ko la'allakum tuflihun, n'o kɛra Ala taala na aw fara niyɔrɔbatigiw kan, aw na kɛ jɔn kisilenw ye. Ala ka ni aw fara jɔn kisilenw kan. O sabali min filɛ nin ye, kitabutigi dɔ b'a fɔ an ɲɛna ko wa fadilatu sabru min azumil fadail, k'i ɲɛ bɛ sabali la, ko sabali ye kusamantiyaba de ye ka bɔ kusamantiyaw la, kusamantiyaba min ni Ala taala b'a di jɔnw ma. O la kusamantiw la belebele dɔ ye n'a ye maa min sɔn sabali la ye. Ala ka nɛɛma ka bon, Ala ka nɛɛma ka ca, nka Ala ka nɛɛma min ni adamadenw b'o ye, ne bɛɛ lajɛlen bɛ girin o kan, o de ye Ala ka nafolo di mɔgɔ min ma ye. Bali Ala ka sijan di mɔgɔ ma ni Ala ka nɛɛma dɔ ye, a k'i kɛ mɔgɔ kɛnɛma nin ye nɛɛma dɔ ye, a ka dɔnni d'i ma nin ye nɛɛma dɔ ye. Ɔ, Ala taala k'i sɔn Ala ɲɛsiranɲɛ la nin ye nɛɛma dɔ ye, a ka tila k'i fara sabali jɔn kan, ka sabali dusukolo d'i ma, nin ye nɛɛmaw la belebele dɛ. Ko inama saburu, ko i ka dɔn sabali kusamantiyaba de don, min azamul fadail, ka bɔ kusamantiyabaw la, ka bɔ niyɔrɔbaw la. Ni Ala taala ye maa min sɔn sabali la, i ka dɔn a ye fɛn d'i ma, fɛn min n'a t'a di bɛɛ lajɛlen ma. Wa saburu huwa alamatu saada, wa i ka dɔn sabali min filɛ nin ye, ko kunnadiya taamasiyɛn de don. Ni maa min ko sabali jɔn don dugukolo kan dɔrɔn, I bɛ taa sɔrɔ kunnaja taamasiyɛn don. Aha, sabali ye mumuni taamasiyɛn de, sabali ala batola taamasiyɛn de, sabali ala ɲɛsiranɲɛ taamasiyɛn de, wa sabali ye kunnaja taamasiyɛn de. Kɛmɛ razaka lisanan zakira, wa a b'o cogo la ni Ala taala ye maa min sɔn nɛnkun na, nɛnkun mun kɛra ala kosuma nɛnkun ye, wa kalban shakira, k'i sɔn dusukun na, dusukun min kɛra ala barikada dusukun ye, wa jasadan ala bala'i sabr, ka tila k'i sɔn farikolo la, farikolo min bɛ sabali Ala taala ka lajarabi ko kɔrɔ, wala sawfa yuzhiru Allahu al-haqqa ala batil. Ko mana mɛn cogo o cogo, Ala taala don dɔ a bɛna tiɲɛ bange nkalon sanfɛ i ni adamadenw ɲɔgɔn cɛ. Ala k'i kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min i da t'i don ko yɛrɛ la fo n'a kɛra ala ko suma baaraw ye. Wa Ala taala ye farikolo d'i ma, farikolo min bɛ sabali ala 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 lajarabiw kan, ka tila ka dusukun d'i ma, dusukun min bɛ Ala taala barikada wagati bɛɛ. Ɔ, ka tila ka i kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min ko mana na cogo o cogo i b'a ta k'a sigi Ala subhanahu wa taala ma, i ni adamadenw ɲɔgɔn cɛ lajarabila kow la. Ko ni maa sinama k'a mana kɛ cogo o cogo, yuzhiru Allahu al-haqqa ala batila, don dɔ Ala taala bɛna tiɲɛ bange nkalon sanfɛ. Ya Rabbi, Ala ka ni aw fara sabali jɔnw kan. O sabali min filɛ nin ye, alisilamɛw, dɔnnibagaw ye sabali tila ka taa tilayɔrɔba saba la. Wa yankasimu sabru ila salasati al-aqsam, ko sabali bɛ tila ka taa tilayɔrɔba saba la. A tilayɔrɔba fɔlɔfɔlɔ o de asabru ala ta'atillah, ka sabali ala bato yɛrɛ kan. Aha. A filanan, asabru ala ma'siya aw ala musiba, ka sabali ala ka lajarabila ko kan, n'o ye masiba ko ye, ala masiba ko minnu ni Ala taala y'i lajarabi ni o ye, ka sabali olu kan. A sabanan o de ye asabru bainaka wa baina nas, ani ka sabali i ni adamadenw ɲɔgɔn cɛ. Mɛ n'i y'a tilayɔrɔba saba lajɛ, i b'a ye asabru ala ta'atillah, ka sabali ala bato kan, o de bɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Izan fɛn min ka kusa ni fɛn bɛɛ lajɛlen, o ye ala bato de ye. Kiti mana na cogo o cogo, min ka bon ni a bɛɛ ye, min ka kusa ni a bɛɛ ye, o ye ala ka kiti de ye, o ye ala ka hakɛ de ye. O de kama kuma dɔw bɛ yen, kuma min n'an b'a cari an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ, ko ala ka ko ka ala ka hakɛ ka nɔgɔn sa, an ka yafa ɲɔgɔn ma dɔrɔn, ala ta man gɛlɛn, n'an yafara ɲɔgɔn ma dɔrɔn ala bɛ yafa an ma. Nin kuma in ye farati kumaba de ye. Ka n'i yɛrɛ ja gɛlɛya ala la, ka na ala ka ko ta ka bila kɛrɛfɛ, ka na ala ka kitiw bila kɛrɛfɛ, ko adamadenw ɲɔgɔn cɛ de ka gɛlɛn, ko n'o ɲɛnabɔra ka ban, ko Ala taala bɛna yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Nin ɲɔgɔn nɛgɛ kuma dan de. Diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ, i bɛ ala jɔyɔrɔ ɲini k'a dɔn, ka ala ka hakɛw tanga, ka ala ka danw tanga. N'o kɛra ala b'i tanga. Ala kira alayhi salatu wassalam, o de fɔ Ibnu Abbas ɲɛna ko ya Ibnu Abbas, inni uallimuka bi kalimat, n den, n bɛ n'i lakalan kuma dɔ la, i tulo ma da. O ye kuma jumɛn ye? Ala kira ko Ibnu Abbas ma, ihfazillah yahfazuk, ala kɔlɔsi, n'o kɛra a fɛnɛ b'i kɔlɔsi. Aha. I mana kɛ diɲɛ baara o baara la, diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ, ihfazillah yahfazuk, ala tanga, i ka ala kɔlɔsi. Nin ko in, n'i bɛna don nin ko in da fɛ, a est ce que ala ka kiti ye ko jumɛn nin na, ala ka hakɛ ye jumɛn nin ko in na, i k'o ɲini k'o dɔn fɔlɔ. Ɔ, k'i mabɔ ala ka kitiw la, fɛn minnu bɛ yen n'olu ti bɛn ala ma, k'olu yɔrɔ kɔlɔsi. Ko o ko n'i b'a kɛ, k'ala ka hakɛ ɲini k'a dɔn a la, k'ala ka hakɛw bonya, ka sɔrɔ k'o ko kɛ, i b'a ye n'i b'o kɛ, ko o ko fɛnɛ n'a nana, ala fɛnɛ b'i kɔlɔsi o don. Kobaw bɛ kɛ don min na, ala k'an kisi kasarabaw bɛ kɛ don min na, o don ala fɛnɛ b'i kɔlɔsi ka bɔ mɔgɔw cɛ la. I hakili to ala la, n'o kɛra ala fɛnɛ b'a hakili to i la. K'a fɔ ko ala de ka kiti ka gɛlɛn, ko adamadenw de ka kiti ka gɛlɛn, ko n'o kɛra ka ban, ko an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ de ka gɛlɛn, ko n'o bɔra la ko ala ta ka nɔgɔn. Ala ye yafa masa ye, ala yafa masa ye, nka ala y'a fɔ k'a ye lazaba gɛlɛn tigi ye dɛ. Wa ala y'a fɔ fɛnɛ k'a ye tajuru sarala ye dɛ. Ale ala ye tasaralikɛla de, alimuntakim, tasaralikɛla don, wa lazaba gɛlɛn tigi don, yafa masa fɛnɛ don. Kana yafa dɔrɔn ta k'i yɛrɛ lafu, k'i yɛrɛ marasa, ka ala ka danw k'o cogoba i sago la, ko ala yafa masa ye. Ala bɛ yafa muminu de ma. Ya Rabbi, ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. O de kama ladaritigi b'o kuma in de fɔ ko baliku hakilitigi silamɛ a tɛ daga i ka foyi kɛ an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama ma hukmullahi fihi al-mukallaf. Baliku hakilitigi, Ala y'i dan k'i kɛ hakilitigi ye, i balikuyara k'i man ka don diɲɛ fɛn foyi da fɛ f'i ka Ala ka kiti ɲini ka dɔn o la fɔlɔ. Baara o baara n'i bɛna kɛ, a nin baara in nin bɛ bɛn Ala ma wa, nin yɔrɔ tɛ bɛn Ala ba ma, f'i k'o ɲini k'o dɔn ka sɔrɔ ka Ala ka danw bonya, ka sɔrɔ ka baara daminɛ. Mais a bɛ bɛn e yɛrɛ ba kuma dɔrɔn, e y'i kɛ ko kan ten, e kari ka don ko la ten, ko Ala de yafa masa ye. O ye ɲɔgɔn nɛgɛn kuma ye dɛ, o ye ɲɔgɔn nɛgɛn kuma ye. Suratu Naziyati kɔnɔna la, Ala taala b'o de fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye dansago ka kɛ dansagobaga ye, k'u nɔ dɔrɔn de to diɲɛ kɔnɔ. Fa ama man tɔga wa asara alhayata dunya, maa minnu kɛra dansagobaga ye diɲɛ kɔnɔ yan, ka tila k'u ka diɲɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ diɲɛ diya baaraw ye, i b'a ka ɲɛnamaya ta k'a lajɛ, i tɛ Ala ko yɛrɛ sɔrɔ a la, a bɛɛ diɲɛ diya baara. Wa asara alhayata dunya, ka tila k'u nɔ dɔrɔn de to diɲɛ kɔnɔ. U nɔ tora diɲɛ kɔnɔ fɛn jumɛn? I bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ fɛn o fɛn kɛ, a ka ko bɛɛ bɛnnen don diɲɛ ko ma. Ala ko t'a la, silamɛya t'a la, foyi t'a la, ni dungo baara, diɲɛ baara dɔrɔn. Ala subhanahu wa taala ko fa innal jahima hiya al ma'wa, ko alikiyama jɔn don olu ma sinamaw sigiyɔrɔ, olu bisimila yɔrɔ k'o ye tasuma kɔnɔna de ye, o ye jahimu kɔnɔna de ye. Ko nka wa ama man kafa makama rabbihi, nka ni mɔgɔ min siranna a ma Ala subhanahu wa taala ka jɔyɔrɔ ɲɛ, ka siran Ala ka jɔdaw ɲɛ, Ala ka kitiw ɲɛ, Ala ka hakɛw ɲɛ, Ala ka danw ɲɛ, ko fa innal jannata hiya al ma'wa, ko alijinɛ o d'o tigilamɔgɔ sigiyɔrɔ alikiyama jɔn don. Aha, bɛɛ b'a dɔn kuma in na Ala ka kiti o de ka bon ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Donc balima silamɛw, fɛn o fɛn n'i b'a kɛ, Ala ka hakɛ ɲini ka dɔn a la, i ka Ala ka danw bonya. Ni Ala ka danw bonya, ka Ala kɔlɔsi, Ala fɛnɛ b'i kɔlɔsi. Yarabi Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi. Donc sabali jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o de ye asaburu ala ta'atillah, ka sabali Ala ka alabato kan. O misaliya ye fɛn jumɛn kɛ? Salat, i n'a fɔ seli. Ni sabali tɛ silamɛw, seli ma nɔgɔn dɛ. Ka sabali seli kan baaraden tɛ dɛ. O de kama Ala subhanahu wa taala don min a ye Ala kira la sanayɛlɛ ka taa ila sidratil muntaha, n'a ye seli di Ala kira ma alayhi salam k'a ka na di a mantonw ma, seli farida 50 tile kɔnɔ. Ala kira ni seli nana, a jiginnen ka se Nabila Musa ma sankaba kɔnɔna la. Nabila Musa yira la ko segin ka taa i ma Ala deli, seli jɔyɔrɔ farida 50 min n'a dir'i ma nin, i manton tɛ s'a kɔrɔ. Ala kira seginna ka taa Ala yafa deli, ka Ala surunna don, Ala ye 50 bɔ a la, 5 bɔ a la, ka 5 bɔ a la, kumakala surunya na fo ka na se farida 5 ma. Nin bɛɛ la nin farida 5, Ala subhanahu wa taala ko ten k'i ɲɛ bɛ seli la, wa innaha lakabiratun illa alal khashiin, ko seli ye fɛn ba di, a ka gɛlɛn fo n'a kɛra mɔgɔ min kɛra Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn ye. Ko seli ka girin, a ka bon, illa alal khashiin, fo n'a kɛra Ala ɲɛsiranɲɛbagaw kan dɛ. Ni Ala ka nin kuma in jateminɛ, ka seli tuma bɛɛ ni fajiri sera, ka sunɔgɔ tigɛ, ka wuli, ka saniya sabati, ka taa Ala ka so kɔnɔ, ka taa fajiri di, ni Ala ɲɛsiranɲɛ tɛ, a ma nɔgɔn dɛ. Seli fana sera, i bɛ baara dɔ la, ka baara bila pewu, ka wuli ka Ala ka farida di, ni Ala ɲɛsiranɲɛ tɛ, a ma nɔgɔn dɛ. Seli waati se o se, i b'a ye a bɛ taa sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ de la, k'o bila ka wuli ka taa Ala ka farida di Ala ka so kɔnɔ, walahi Ala ka kuma tɛ wuli. Innaha lakabiratun illa alal khashiin, seli ye fɛn ba de ye fo ni mɔgɔ min kɛra Ala ɲɛsiranɲɛ ye. Yarabi Ala k'an fara Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw kan. Donc ka sira ka Ala bato, ka sabali Ala bato kan, o dɔ ye i n'a fɔ kɛ solat wa zakat wa sɔmu wal hajji, ani jaga dili, ka jaga bɔ k'a di. Ni Ala ɲɛsiranɲɛ tɛ, f'Ala ka sabali d'i ma, n'o tɛ a ma nɔgɔn. Ani ka sun, ni Ala ɲɛsiranɲɛ tɛ, Ala ka sabali d'i ma, baara tɛ baara min ka nɔgɔn. Ani hiji, maa minnu b'u ka doniw ta ka hiji sɛgɛrɛ fo ka taa fɔ i seginna, sɛgɛn dɔrɔn de don, tɔrɔkɔ tɔrɔkɔ dɔrɔn de don. Donc ni sabali tɛ, i b'a ye lafiya t'a ko la. Donc ka sabali Ala bato kan, o de ye sabaliw la jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye. Yarabi Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma. Izan a filanan, o de ye asaburu ala maasiyati, o de ye ka sabali masiba kow kan, lajarabila kow kan, albala, Ala ka lajarabila kow, lajarabila ko minnu ye Ala taala di jɔn ma, ka sabali o kan. N'Ala ye lajarabi ni fɛn min ka ta dɔrɔn k'a di Ala ma, o ye sabali jɔyɔrɔ filanan ye. A sabanan, o de ye asaburu bainaka wa baina nas, ka sabali lajarabila kow kan. O la belebele dɔ ye fɛn jumɛn ye? Allah subhanahu wa ta'ala b'i kanto bada auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam mim ahsiba an-nasa an yutraku. Allah subhanahu wa ta'ala ko yala adamadenw b'a jigiya de, u b'a bisigiya ka fɔ an yutraku, u bɛna to yen ten, an yakulu amanna wa hum la yuftanun, u k'a fɔ dɔrɔn k'u limaniyara, ne bɛn'u to yen ten, wa hum la yuftanun, n tɛn'u lajarabi, u tɛna fitinɛ kuma dɔw la k'a fɔ dɔrɔn alhamdulillah an limaniyara, an kɛra silamɛ, a banna, ala t'an lajarabi. Kuma dɔw la a tɛna fantanya bila u la k'u ka limaniya degré lajɛ, a tɛna jigilatigɛ saya kɛ kuma dɔw la k'u ka limaniya degré lajɛ, a tɛna banajugu bila dɔw la kuma dɔw la k'u ka limaniya degré lajɛ, a tɛna ni lajarabi la ko caman ye nafolo tiɲɛw, han, k'u ka lajarabi degré lajɛ. An yakulu amanna wa hum la yuftanun, olu k'a fɔ dɔrɔn k'u limaniyala, u tɛna, u tɛn'u lajarabi. Adamadenw bɛ nin bisigiya cogo di ni Alahu taala ka kumakan ye? I b'a dɔn ni Alahu taala ye adamaden lajarabi, ni limaniyala dɔrɔn Ala b'i lajarabi. Ala ka lajarabi o fanga ka bon kosɛbɛ a ka limaniya jɔnw de kan. Munna? Yaasa k'i lajɛ ko in e bɛna di Alahu taala ma wa? I bɛna nin ko in to Ala bolo wa? Ala ye nin ko in ta k'a ɲɛsin e ma, est ce que i bɛna kariya ka ko in ta k'a di Ala subhanahu wa taala kelen ma? Ala kira b'o de fɔ Ibnu Abbas ɲɛna, iza sta'anta fasta'in billah, ko n'i bɛ dɛmɛ ɲini, dɛmɛ ɲini Ala kelen fɛ. N'i b'i damakasi fɛn na, i damakasi Ala kelen na. Fɛn o fɛn n'i b'a ɲini dugukolo sanfɛ, ista'in billah, dɛmɛ ɲini ni Ala kelen. Ɔ, n bɛna fantanya bila u la, est ce que u bɛna to ni Ala kelen ma? U bɛna garisɛgɛ ɲini to ni Ala kelen ma? U tɛna taa don filɛlisow la k'u b'a ko ɲɛɲini? N bɛna bana bila dɔw la, lajarabi bana bila dɔw la, u tɛna taa don filɛlisow la k'u bɛ taa ko ɲɛɲini? N bɛna nafolo tiɲɛ se dɔw ma, est ce que u bɛna ko ta ka di ni Ala kelen ma wa? Wa hum la yuftanun, u bɛna bisigiya dɔrɔn de ko minnu to yen ten, n t'u lajarabi. Ni Ala ka kumakan ye, Ala tɛ mumuni to ten, Ala bɛ mumuni lajarabi kuma bɛɛ de, yaasa k'i ka limaniya degré lajɛ. Yarabi, an b'a ɲini Ala fɛ, lajarabi min n'a b'a s'an ma, a ka lajarabi d'an ma, lajarabi min n'an bɛ se o kɔrɔ. O kama Ala kira alayhi salatu wassalam a y'a fɔ a ka kumakan dɔ la ko man usibu bi musibatin bi malihi, ko ni maa min lajarabila ni lajarabila ko dɔ ye, maa min ye kasara sɔrɔ ka bɔ a ka nafolo la, aw fi nafsihi, walima ka bɔ a yɛrɛ kunna, fa kɛtamaha, a tilala ka i da di o kan. Ala taara i lajarabi ni nafolo tiɲɛ, e ye commerçant ba ye, Ala taara nana i lajarabi ta barila ka wuli i ka bitigi kɔnɔna la, miliyɔn kɛmɛ yirika bɛ bitigi kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban pewu, walima elimɔriku natɔ, sitɛrini natɔ n'i ka minɛnw ye, nafolomugu minɛnw ye, Ala taara k'a latigɛ mobili ka bin k'a minɛ ka minɛn bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban, walima Ala taara ka bana dɔ lase i ma, fa kɛtamaha, i tilala ka i da di o kan, i yɛrɛ datugu o kan, ko i y'a ta ka di Ala taala ma, i ma sɔn ka taa ko ɲɛɲini ko nin tɛ gansan ye, ayi, nin ye dabali jugu de ye, nin tɛ gansan ye, ka taa don filɛlisow la, ka taa don kolonifililaw kan, buguridalaw kan, filɛlikɛlaw kan, musurukuw kan, k'i bɛ taa ko ɲɛɲini ko nin tɛ gansan ye, ayi, ka n'i sigi tan dɛ. Bali i bɛ maa dɔ yɛrɛ sɔrɔ minnu b'a f'i ɲɛna, karisa ka n'i sigi tan dɛ, nin tɛ gansan ye dɛ, wuli ka taa nin ko ɲɛɲini. Ɔ, Ala kira ko ne ni lajarabi la ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, ko n'a sera maa min ma, fa kɛtamaha, a tigilamɔgɔ sɔnna ka i da de o kan, walam yakshaha linnas, a ma sɔn ka t'i damakasi hadamaden si la, a ma sɔn ka don filɛlikɛla kan, a ma sɔn ka don filɛlikɛla kan, a ma don buguridala kan, a ma taa don maa si kan k'a bɛ taa ko in ɲini. Ko in kɛra dɔrɔn a y'a di Ala ma, Ala de nin latigɛ, ko in y'a bɛɛ lajɛlen ta ka di Ala ma, Ala k'an sara fɛn na nin kɔfɛ min ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye. Ala taala ko n'o kɛra mɔgɔ min ye dun, ko kana hakan ala Allah, k'a kɛra wajibi yɛrɛ de Ala subhanahu wa taala ka sisan, an yakfira lahu, a ka yafa o tigilamɔgɔ ma. Allah, Allahu akbar, kana hakan ala Allah. Mɔgɔ min mana lajarabi ni lajarabi cogoya ye, i ma sɔn ka taa don filɛlikɛla si kan, i m'i damakasi hadamaden si la, ko in y'a bonya a n'a tɔɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a yira Ala la. Ala kira ko kana hakan ala Allah, k'a kɛra wajibi de Ala yɛrɛ kan sisan, an yakfira lahu, a ka yafa o tigilamɔgɔ ma. Alisilamɛw, Ala kira yafa de fɔ nin yɔrɔ in na, yafa de nin tigilamɔgɔ sara Ala taala bolo. Yafa tɛ fɛn denni ye dɛ, Ala ka yafa adamaden ma, o de ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Ala mana fɛn fɛn d'i ma dugukolo sanfɛ yan, n'a ma yafa i ma, i ta tiɲɛna, i kunangoyara. To Ala ka yafa adamaden ma, o de y'a fɛn bɛɛ lajɛlen di mɔgɔ min ma ye. O de la nin ko belebele in, Ala kira sara mun fɔ a sara la, ko kana hakan ala, k'a kɛra wajibi yɛrɛ de Ala ka sisan an yakfira lahu, a ka yafa o tigilamɔgɔ ma. Ya Rabbi, Ala ka yafa ni o bɛɛ lajɛlen ma. Wa Ala kira salatu wassalam a b'a fɔ a ka kumakan wɛrɛ la ko inna azuma aljazai ma azuma albala, k'i ka dɔn ko lajarabila ko sarabaw ni Ala taala bɛ saraba minnu k'a ka jɔnw ye, ma azuma albala, ko ni lajarabila koba de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Saraba o ni lajarabiba de bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ala bɛ saraba di hadamaden ma yɔrɔ o yɔrɔ, mumini ma yɔrɔ o yɔrɔ, o bɛ taa sɔrɔ a ye lajarabi koba dɔ ɲɛsin a ma k'a lajɛ n'a sɔnna k'a di Ala ma. Ala b'o de fɔ, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, k'i ka dɔn ko gɛlɛya o ni nɔgɔya de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ko gɛlɛla togo togo, nɔgɔya de bɛ na kɔfɛ. An yɛrɛ t'a fɔ an ka bamanankanw na wa ko ji lada tɛ kalaya ye. Ji mana kalaya togo togo, a bɛ tila ka suma. Ji mana kalaya togo togo, n'a sigira ka mɛn, a bɛ suma. Ala ko ten ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, nɔgɔya bɛ a kɔfɛ. Ɔ, Ala kira ko kumakan in kɔnɔna la ko inna azumal jaza, i ka dɔn ko saraw la belebele, ma azumal bala, ko ni lajarabiba de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala bɛ lajarabiba kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i y'a di Ala ma dɔrɔn, i sigi ka Ala makɔnɔ, Ala ka saraba fɛnɛ bɛ tugu o la. Wa inna Allah ta'ala, wa k'i ka dɔn ko Allah subhanahu wa ta'ala iza ahabba qauman ibtalahum, n'a ye manto minnu kanu dɔrɔn, a b'u lajarabi. N'a ye maa min kanu dɔrɔn, a b'i lajarabi. Ala bɛ Ala jɔn de lajarabi. Maa min ka di Ala ye kuma bɛɛ, mumini kuma bɛɛ, Ala b'o de lajarabi. I b'a ye a b'a lajarabi ni fantan ye kuma dɔw la, a b'a lajarabi ni lajarabi ko baw ye. Ala k'an ni silamɛw kisi ni jigilatigɛ sayaw ye. I jigi dalen i den dɔ kan, a bɛ se k'a minɛ la ten. I ni furumuso bɛnna a la, a bɛ se ka furumuso minɛ cɛ la, walima a bɛ cɛ minɛ furumuso la. Ka i ka limaniya degré lajɛ. O kama adamaden silamɛ, n'i bɛ misaliya ta dɔrɔn, misaliya ta Ala kira la, alayhi salatu wassalam. Walahi, Ala subhanahu wa ta'ala b'o de fɔ k'a ye Ala kira kɛ muminun bolo ladege fɛn ye. An ka Ala kira lajɛ, an ka ko bɛɛ lajɛlen na ka misaliya t'a kan. I t'i miiri diɲɛlatigɛ tɔɔrɔ la, diɲɛlatigɛ degun na, diɲɛlatigɛ lajarabi la. Alisilamɛw, Ala kira, Ala subhanahu wa ta'ala ma min kɛ Ala kira la, fantanya, kɔngɔ, minɔgɔ, jigilatigɛ saya, furumuso saya, balima saya, masa saya, Ala y'a bɛɛ lajɛlen dɔndɔni kɛ Ala kira la. Yaasa silamɛw ka misaliya ta Ala kira la. Degun o degun n'a y'i sɔrɔ, hali bana, Ala y'a ka kira lajarabi ni bana ye. N'a y'i sɔrɔ dɔrɔn, sani limaniya ka tile la dɔrɔn, i miiri ka taa Ala ka danfɛnw na kusamati la. Afdalil kalkillah, min ka kusa ni Ala ka fɛn danni bɛɛ ye. A lajɛ Ala ye min kɛ o laban ye. Donc n'i miirila ka taa Ala kira la dɔrɔn, i b'a ye k'a fɔ jɔn min ka di Ala ye, Ala b'o de lajarabi. Iza ahabballahu qauman ibtalahum, ko ni Ala taala ye manto minnu lajarabi kanu dɔrɔn, a b'u lajarabi. N'a ye maa min kanu dɔrɔn, a b'i lajarabi k'i lajɛ. Faman radiya, ne maa min sɔnna Ala taala ka lajarabila ko in ma ka jɛn ni a ye, falahu ridɔ, ko Ala ka jɛn fɛnɛ b'o tigi. Mɔgɔ minnu ni Ala lajarabi, e tilala ka jɛn ni lajarabi ɲɛ ka to Ala ma, ko falahu ridɔ, ko Ala fɛnɛ ka jɛn ni bi ye. Yarabi, Ala ka jɛn an bɛɛ lajɛlen ma. Wa man sakata, nka ni mɔgɔ min dimina ka funu ka ko in ta ka bɔ Ala ka minɛn kɔnɔ k'a bila minɛn wele kɔnɔ, ko falahu sakat, ko foyi t'o tigilamɔgɔ fɛnɛ ni dimi tɛ. Ala ka funu de b'o tigilamɔgɔ fɛnɛ. Yarabi, Ala kana funu ni aw si kɔrɔ. O kama hali bi ka sabali Ala ka masiba kow kan. Lukumanul Hakim, Lukuman ale tun ye dɔnnibagaba ye, kodɔnnaba kun don. Dɔw b'a wele ko nabi ɲuman kun don, dɔw ko bali nabi ɲuman kun tɛ, nka kodɔnnaba de kun don, kodɔnnaba min ni Ala y'a bonya. O Lukuman a y'a denkɛ ladi ni ladilikanw caman ye. Ladilikanw na sɔn hɛrɛ ma, o de ye ko kana fila foyi fara Ala kan. Ɔ, ladilikan nana se degré la, a nana se yɔrɔ dɔ la, a ko a denkɛ ma ko ya bunayya, yan den, akimi solat, seli jɔ Alahu taala ye, kɛ selibaga ye dugukolo kan. Wa amuru bil ma'ruf, i ka maaw yamaruya ni ɲuman kɛli ye, i ka maaw su ka bila baara ɲuman kɛli la. Wa naha anil munkar, i ka balili kɛ ka bɔ ko kɔnenw na, i ka hadamadenw bali ka bɔ baara jugu kɛli la. Wasbir ala ma asobaka, i ka sabali fɛn kan Ala y'i lajarabi ni fɛn min ye. Wasbir ala ma asobaka, i ka sabali fɛn kan fɛn min n'Ala kelen bɛ k'i lajarabi ni o ye. Inna zalika min azmil umur, o min filɛ nin ye, ka kɛ seli jɔbaga ye, ka maaw bila baara ɲuman kɛli la, Ka maaw gɛn ka bɔ baara jugu kɛli la, ka tila ka sabali Ala ka lajarabila kow kan. Inna zalika min azmil umur. O min filɛ nin ye, o baaraw la belebele de, o ko la koba de. Donc sabali ye koba de. Ala yɛrɛ sabali bolo ko inna zalika min azmil umur, ko sabali baaraw la belebele de. Donc n'Ala ye sɔn sabali la, Ala barika da, Ala tɛ bɛɛ kɛ sabali jɔn ye, Ala ka ne aw fara sabali jɔnw kan. Donc o kama hali bi ka sabali Ala ka lajarabila ko baw kan. Ala kira alayhi salatu wassalam a ka kumakan wɛrɛ bɛ yen, a b'i kanto ko man a'ata fa shakara, ko ni Alahu taala ye dili kɛ maa min ma, Ala y'i sɔn, a kɛra nafolo ye, a kɛra dɔnni ye, a kɛra kɛnɛya ye, a kɛra hɛrɛ sugu o sugu ye, a kɛra wolodenw caman ye, bali hali n'a kɛra si jan de ye, ni Ala y'o d'i ma, fa shakara, a ye Ala barika da. A y'a yɛrɛ ye Ala ka nɛɛma dɔ kɔnɔ dɔrɔn, fa shakara, a ye Ala barika da. Wa btali fa sobara, Alahu taala tilala k'a lajarabi, a tilala ka sabali lajarabi la ko kan. Wa zɔlama fastakfara, a ye tɔɲɔli kɛ, a tilala ka yafali kɛ. A ye maaw tɔɲɔ, walima a ka tɔɲɔ sera maa dɔ ma, a gasi sera mɔgɔ dɔ ma, a ye yafa ɲini a tigilamɔgɔ fɛ, a ma kɛ yɛrɛ bonyabaga ye. Wa zulima fagafara, wa a yɛrɛ tɔɲɔna, a fana tilala ka sabali. Kuma in ye fila de ye. Wa zɔlama fastakfara, ale yɛrɛ ye tɔɲɔli kɛ, a gasi sera mɔgɔw ma, a ye maaw yafa deli. Wa zɔlama fagafara, wa mɔgɔw fana ka tɔɲɔ sera a ma, a tilala ka yafa hadamadenw ma. Ko Ala kira nin kumakan in fɔ dɔrɔn, summa sakata, o kɔfɛ a y'i mantu. Kira nin fɔ dɔrɔn, a y'a da de. Sahabaw sigilen don k'a lamɛn. Sɔnni sera, sahabaw y'a ɲininka, Ala ka kira, e ye nin kuma min fɔ nin, maga min kɛra, n'i y'a ye Alahu taala nɛɛma dɔ k'a ye, a ye Ala barika da, Ala y'a lajarabi, a tila ka sabali lajarabi kan, a ye a ka tɔɲɔ sera maaw ma, a ye maaw yafa deli, wa maaw fana ka tɔɲɔ sera a ma, a tila ka yafa bɛɛ lajɛlen ma. Ni mɔgɔ min kɛra nin masinama in ye, fama lahu ya Rasulallah, mun de bɛ nin tigilamɔgɔ ye, e Ala ka kira, bonya ni sara jumɛn bɛ nin tigilamɔgɔ ye? Ala kira ko ma, ulaika lahumul amnu, ulaika lahumul amnu, nin tigilamɔgɔ de hakililatigɛ de bɛ nin tigilamɔgɔ ye. Wa humul muhtadun, wa ni maa sinamaw ye jɔn kandalenw de ye. Hakililatigɛ, sécurité, Ala yɛrɛ ka sécurité de bɛ nin tigilamɔgɔ kan. Hakililatigɛ, Ala tɛ foyi d'a ma min b'a jɔrɔ, Ala tɛ kungo foyi d'a ma min b'a tɔɔrɔ, Ala tɛ jawuli foyi lase a ma, Ala tɛ kɔnɔgan foyi lase ni maa sinamaw ma. Wa hum muhtadun, wa ninnu de jɔn kandalenw ye. Yarabi, Ala ka ni aw fara jɔn kandalenw kan. Izani ka sabali Ala ka lajarabila kow kan, o ye kobaw de ye, ko don ko min n'a ka gɛlɛn, Ala tɛ bɛɛ kɛ sabali jɔn ye. Yarabi, Ala ka ni aw fara sabali jɔnw kan. Ala subhanahu wa taala a bɛ suratul nahali datigi ni kumaba dɔ ye. Kuma in ye kumakanba ye, mumini bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to kuma in na. Hadamadenw ka Ala ɲɔgɔn sara, maninfinw k'i sara, jinɛw k'i sara, fɛn min ka sara ka bon n'a bɛɛ lajɛlen, o de ye Ala ka sara ye. Ala ka jɔn sara, o de ka bon ni sara bɛɛ lajɛlen. O de kama fi suratul nahal, Ala taala b'a datugu ni kumakanba dɔ ye. A ko wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bi. Aw minnu bɛ yen, ne maa dɔ ye dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin aw ma, maa dɔ ye ko k'aw la, ko bɛnbali dɔ kɛ aw la, n'aw bɛ fɛ k'aw ta sara, fa aqibu bimisli ma uqibtum bi, aw k'aw ta sara fɛn na, fɛn min n'o kɛra aw la dɛ, a ka da o ɲɔgɔnna ma. N'a fɔ a ka da o ɲɔgɔnna ma. Maa dɔ ye bere kɛ k'i bugɔ, n'i b'i ta sara, i fana ka bugɔ ni bere ɲɛ kelen de ye. Maa dɔ ye kumakan dɔ f'i ma, n'i b'i ta sara, a ye kumakan min f'i ma, i fana ka da o ɲɔgɔnna ma. Ala taala bɛ mun fɔ? Wala in sabartum, nka n'aw sɔnna ka tasarali in to yen, ka taɲɔgɔn bɔ in to yen, ka tila ka sabali, tɔɲɔ ni tɔɔrɔ min, dantɛmɛ wale min taara ka ɲɛsin i ma, i y'o bɛɛ lajɛlen to yen k'a to Ala taala ma. La wa khayrun lisabirin, walahi ko de o de hɛrɛ ye sabalibagaw ka diɲɛ na ani alikiyama jɔn don. Nin tafsiri in kɔnɔna la, Ala taala b'a fɔ ko k'a to Ala ma, ka sabali, k'a dimi tu la, k'Ala taala b'a tigilamɔgɔ sara ni saraba de ye alikiyama jɔn don. Wala in sabartum, n'aw sɔnna ka sabali, ka tasarali in to yen, la wa khayrun lisabirin, o de ye hɛrɛ sabalibagaw kan. N'Ala ye sɔn balima jugu la, a ye sɔn furumuso jugu la, a ye sɔn sigiɲɔgɔn jugu la, a ye sɔn sinji jugu la, san ani waati bɛɛ a ka tɔɔrɔ de bɛ ka ta ka ɲɛsin i ma, nka e ka sabali a kɔrɔ dɔrɔn, e ka sabali a kɔrɔ dɔrɔn. Wala sawfa yuzhiru Allahu al-haqqa ala batila, ko in mɛn o mɛn, Ala bɛna tiɲɛ bange nkalon sanfɛ koyi. Walahi, fɛn min kɔrɔcogo ka ɲi, o ye sabali de ye. Fɛn den tɛ dɛ, bɛɛ tɛ se ka sabali, sabali ka gɛlɛn. O de kama dɔnnibaga dɔ bɛ yen, ale ko a ka kumakan na ko adamaden silamɛ mumini, n'i bɛ Ala deli sabali la, k'i ka Ala deli sigiɲɔgɔn ɲuman na fɔlɔ. Ko n'i bɛ Ala deli sabali la, i ka Ala deli balima ɲuman na fɔlɔ. Sabu ni Ala tala y'i sɔn balima jugu la, k'i sɔn sinji jugu la, k'i sɔn sigiɲɔgɔn jugu la, a ka waleyaw, a ka dantɛmɛ walew, a ka mɔgɔ tɔɲɔ baara, e bɛ sabali a kan, ka sabali a kan, ka sabali a kan, a bɛna se degré dɔ la, don dɔ e dusu b'i kɛɲɛ, e yɛrɛ bɛna fɛn kɛ min ka jugu ni a ta ye, k'e ka sabali k'a bɛɛ lajɛlen daji. Sigiɲɔgɔn jugu de bɛ nasi adamaden ma, balima jugu de bɛ nasi adamaden ma, sinji jugu de bɛ nasi adamaden ma. Izan ale ka kumakan na ko n'i bɛ Ala deli sabali la, k'i ka Ala deli sigiɲɔgɔn ɲuman na fɔlɔ, yaasa baara min n'a b'a kɛlɛ ka se ka sabali a kan. Ala k'an bɛɛ lajɛlen fara sabali jɔnw kan. O kama Ala ka kumakan in na ko n'aw sɔnna ka sabali, k'o de ye hɛrɛ sabali jɔnw kan. Wasbiru wasbir wama sabaruka illa billah. Ala ko ka kira ma ko sabali, wa i ka sabali kana kɛ foyi ye fo n'a kɛra Ala kama ye. Kira tun bɛ nin kumakan in na, a tun bɛ kafiri wulila ka na Ala ka sira kan, makankaw wele, u ka dantɛmɛ wale bonyana, u b'a lagosi, u b'a sabote, ko kɔrɔtɛtigi don, nkalontigɛla don, jinɛmori don. U ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ma. Ala ko a ma ko a ka sabali nin tɔɔrɔ ninnu kan, ninnu bɛ ka dantɛmɛ wale min k'i la nin, kana i ta u fɛ dɛ. Wama sabaruka illa billah, i ka sabali kana kɛ foyi ye fo n'a kɛra Ala kama ye. Wala tahzan, kana hujunu ninnu kɔrɔ, han, wala tahzanu alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. U bɛ ka ko kɔni ni dantɛmɛ wale min ta ka ɲɛsin i ma, sabali ka k'i ka sabali to Alahu taala ma dɔrɔn. Inna Allaha ma'a allazina taqaw wallazina humul muhsinun. Alahu taala faralen bɛ Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw de kan, Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn mun kɛra ɲumankɛlaw ye, ɲumankɛlaw ani Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw, Alahu taala faralen don olu de kan. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn ye, k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲumankɛlaw kan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. O de kama cɛ dɔ nana Ala kira ma alayhi salatu wassalam. A don cɛ in nana, a ye kira ɲininka, a ko ya Rasulallah, e Ala ka kira, n b'a ɲini fɛ, awsini, awsini, n ladi, n ladi kan bilasira. Ala kira ko cɛ ma cogo di, kisi nɛɛma bɛ ka taa kira ma. Kira ko a ma la takdɔb, kana dimi. Faraddada mirara, kira ye kuma in taa ni ka segin, a ko cɛ ma kana dimi. Cɛ ko ahan. Ala kira tilala k'a fɔ tuguni la takdɔb, kana dimi. Kira tilala k'a fɔ tuguni la takdɔb, kana dimi. Cɛ hakili la k'a fɔ ko Ala kira bɛna kumaba de fɔ a ɲɛna, k'a fɔ ko kana nin kɛ, kana nin kɛ, kana nin kɛ. Kira ye kuma bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka di cɛ in ma. O de kama Ala kira alayhi salatu wassalam, Ala kun ye kodɔnba dɔ di Ala kira ma ka tɛmɛ nabi ɲuman tɔw kan. A b'o fɔ a ka kumakan dɔ la ko fudiltu ala anbiya'i bi sittin, ko Ala ye ne kusamantiya nabi ɲuman tɔw kan ni fɛnba wɔɔrɔ ye. O fɛnba wɔɔrɔ dɔ la kelen ye, Ala kira a tun kɛra a b'a fɔ ko utitu jawami al-kalima, ko ne bɛ kuma bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka di dakuruɲɛ kelen na. Aha, kuma min n'a bɛ kɛ livuru ye, a bɛ kɛ kitabu ye, kumakanbaw caman, walama kuma min n'a b'a ɲɛf'i ɲɛna f'a k'a ɲɛfɔ k'a détaillé, Ala kira tun b'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn dakuruɲɛ kelen ka d'i ma, i b'a faamu. Utitu jawami al-kalima, ne bɛ na ni kumakanw ye dakuruɲɛ kelen na. Donc Ala y'o dɔnniya fana, o bonya fana di ne ma nabi ɲuman tɔw kan. Nin yɔrɔ in na Ala kira ye kuma fara ɲɔgɔn kan ka di cɛ in ma. A ma bila kuma caman foyi la, ko cɛ ma dɔrɔn la takdɔb, kana dimi. O kɔrɔ ye mun ye silamɛw? Adamaden mana dimi dɔrɔn o y'a bannen de ye. Ne maaninfin dimina, silamɛ mana dimi, Ala bɛ taa, limaniya bɛ taa, silamɛya bɛ taa. Fɛn jumɛn bɛ na? A sitɔn, sitana de bɛ na jɔ sisan. I b'a ye ni mɔgɔ dimina dɔrɔn, fɛn fɛn bɛ k'o kɔnɔna la, a si tɛ ɲuman ye. Kuma o kuma bɛ fɔ o kɔnɔna la, a si tɛ ɲuman ye. O de kama kodɔnna dɔw b'a fɔ ko ni hadamaden diminen don, k'i kana décision ta abada k'i diminen to. A ka ca la maa diminen bɛ kuma o kuma fɔ, i bɛ taa sɔrɔ ɲuman tɛ. Mɔgɔ diminen bɛ ko o ko kɛ, i bɛ taa sɔrɔ ɲuman tɛ. O bɛ taa sɔrɔ Ala ɲɛsiranɲɛ ni limaniya bɛɛ taara, ni sitana de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc dimi man ɲi. Ala kira tun kɛra alayhi salam, a kun tɛ dimi foyi la fo n'a kɛra Ala ko ye. Dan dɔ karila diinɛ la, dan dɔ karila Ala ko la. N'a bɔr'o la, kira kun yecogo yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen kun ye nisɔndiya de ye. Donc dimi man ɲi. Donc a ye cɛ in nadi ko fala tagdɔb, kana dimi. Kira kuma tan ka sigi fo ka se siɲɛ 3 ɲɔgɔnna ma. Yarabi, Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma. O de kama Ala kira alayhi salam, hali bi a ka kumakan wɛrɛ la, a b'a fɔ ko silman ka to a kan, k'i ka tugu mɔgɔ la, mɔgɔ min y'a tigɛ ka bɔ i la, mɔgɔ min juguya, mɔgɔ min t'a fɛ k'i y'a ɲɛ la. N'i y'a ka kungo dɔ mɛn, t'i sen jɔ a yɔrɔ la, i ka foli bila a la. Maa min tɛ fɛ k'i kibaruya ɲuman yɛrɛ mɛn a tulo la, a tɛ fɛ k'i y'a ɲɛ la, n'i y'a mɛn k'a bana la, taa ziyara kɛ a la, taa foli bila a la. Silman ka to a kan, mɔgɔ min kɛlen bɛ ka tigɛ ka bɔ i la balimaya la, e ka tugu a laban ye. Wahsin ila man asaa ilayk, i ka ɲumanya kɛ ka taga mɔgɔ ma, mɔgɔ min kɛlen bɛ ka juguya ta k'i sɛgɛrɛ, mɔgɔ min bɛ ka juguya ni tiɲɛni ni hasidiya ta k'i sɛgɛrɛ, e ka ɲumanya kɛ ka ɲɛsin a ma dɔrɔn. Wa kulil hakka walaw ala nafsik, i ka kɛ tiɲɛ fɔbaga ye, i ka tiɲɛ fɔ baara o baara n'a nana, i ka tiɲɛ fɔ, hali ni tiɲɛ bɛ boli i yɛrɛ kun de kan. Ni Ala ka ladilikan dɔ alayhi salam, mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen e b'a dɔn ko karimasina i jugulamɔgɔ don, a t'i ka ɲumanya fɛ, n'i y'a ka hɛrɛ ko mɛn, i sen don a la, i ka hɛrɛ k'a ye, i y'a ka tɔɔrɔ ko mɛn, i sen don a la, i ka tasi bila k'a ye, walahi a bɛ malo i ye. F'Ala ka nin sabali sugu de di mumini ma. Mumini tɛ kɛ mumini jɔn ɲumanba ye ka kɛ Ala mɔgɔ ɲumanba ye fo ka taa sɔrɔ nin jogoba ninnu de dafalen don i la. Yarabi, Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma. O de kama kira ka kumakan dɔ bɛ yen, a bɛ nin fɔ hali bi, ko laysa sadidu bisura, ashadid bi maana fariya, fariya, cɛfarinya, o tɛ k'i mɔgɔ ɲɔgɔn ta k'a bin la, bal innama shadid, i ka dɔn cɛfarinya, man yamliku nafsahu inda al-ghadab, maa min sera k'a yɛrɛ kun minɛ dimi kɔnɔna la. Dimi man ɲi. Mɔgɔ min sera k'a yɛrɛ maîtriser dimi kɔnɔna la, a sera a yɛrɛ kun na, k'o de ye cɛfarin ye. Maa min fanga ka bon, a ka bon, a ka jan, a bɛ se ka cɛw ta k'u bɔ k'u bin, Ala kira ko k'o tɛ cɛfarinya ye dɛ. Ko cɛfarinya ye fɛn jumɛn ye? Maa min bɛ se k'a yɛrɛ kun maîtriser dimi kɔnɔna la. N'a dimina, a b'a ka fɔta dɔn, n'a dimina, a b'a ka kɛta dɔn, n'a dimina, a bɛ s'a yɛrɛ la. O de la kira ko alayhi salam kumakan wɛrɛ la ko ni dimina dɔrɔn, a fɔ awuzu billahi mina shaitani rajim, tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ shaitana tɔɔrɔ ma, parce que i ni shaitana de bɛ ɲɔgɔn fɛ a wagati. Ni dimina, n'i jɔlen don k'i sigi, n'i sigilen don k'i da, i ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ shaitana tɔɔrɔ ma, pour que shaitana ka mabɔ i la. Fɛn fɛn bɛ kɛ dimi kɔnɔna la, o si tɛ ɲuman ye. Yarabi, Ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen fara sabali jɔn kan. Inshallah, an bɛ walanda datugu ni kumakan min, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka kɛ sabali jɔn ye, an ka kow bila, ka kow to ɲɔgɔn ye, ka kow to Alahu taala ma. Ko bɛ ka boli ni Ala ka yamaruya di, ko bɛ ka boli ni Ala ka latigɛw di, ko ko n'a nana a to Ala ma. An ka dimibaw kun, ka kobaw kun, Ala bɛ jɔn ɲumanw de lajarabi, maa minnu ka di Alahu taala ye. Ala kira ka kumakan o de fɔ, a b'o de lajarabi. Donc Ala b'o de fɔ, alkazimina alghaiza, maa minnu bɛ n'u bɛ dimibaw kun, ka ko gɛlɛnw kun, wa afina ani nas, ani maa minnu bɛ yafa adamadenw ma, wallahu yuhibbul muhsinin. K'Alahu taala bɛ ɲumankɛlaw fɛ dɛ. Ala bɛɛ taala bɛ ni maa ɲumankɛlaba ninnu de fɛ, maa minnu bɛ dimi kun, ka kobaw kun, maa minnu bɛ yafa adamadenw ka tɔɔrɔ ma, ka yafa bɛɛ lajɛlen ma, n'o jɔn ɲumanbaw de ye. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allahumma ij'alna minal muhsinin. Ala ka ne aw bɛɛ lajɛlen fara ɲumankɛlaw kan. O de kama Seydina Bilal alayhi salam, Seydina Bilal radiyallahu anhu ardaa, Ala ka misiri wɛrɛ la, a sabatira tariku bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko Bilal kun ye farafin de ye, maa don, maa min kun farila finnen don. Ala ka sahaba dɔ bɛ yen ko Abazaril Gafari. Don dɔ la, fɔɲɔgɔnkɔya dɔ donna Abazaril Gafari ni Bilal ɲɔgɔn cɛ, radiyallahu anhum ardaa. Ala ka diɲɛ b'u bɛɛ lajɛlen ma. Sahaba ɲumanbaw de don, maa ɲumanbaw de don, minnu tora Ala kira kɔ. Maa lafulenw kun don sɔrɔ la, mais mɔgɔbaw kun don diinɛ kɔnɔ, mɔgɔbaw kun don Ala ɲɛkɔrɔ. U ye dɛmɛ sugu bɛɛ kɛ Ala kira diinɛ baara la. Mais don dɔ la, fɔɲɔgɔnkɔya dɔ donna don, nana don Abazaril Gafari ani Bilal ɲɔgɔn cɛ. Kitabutigiw b'a fɔ ko Abazaril Gafari a dimina, a ye kumana ka kuma fɔ Bilal ma min bɛ digi Bilal la. Masalan, k'a ye Bilal ka farafinya fɔ a ye. A ko Bilal ma, e ye mɔgɔ min, e ye mun ye maa finman kɔ, e ye mun ye farafinden kɔ? K'a ye Bilal lagosi ni a fari couleur ye. Ko kumakan ye Ala kira tɔɔrɔ kosɛbɛ. Kuma sera Ala kira ma k'a fɔ ko Abazaril Gafari a ye nin kuma in de fɔ Bilal ma. Ala kira ko, ya Abazar, innaka fi umuril jahili, i ye nin baara min kɛ, jahiliya baara de filila nin ye dɛ, kodɔnbaliya hakilinaba de filila nin ye. I ye kodɔnbaliya kumaba de fɔ nin. E bɛ maninfin lagosi ni a farikolo couleur ye. Al unsuriya, siya woloma. Abazari ye kuma jugu fɔ dɛ. Yafa deli balima silamɛ fɛ. I balima silamɛ de ye Bilal ye, yafa deli a ma. Abazari Gafari a nimisara kuma in fɔli la. A ye Ala yafa deli ka Bilal yafa deli. Kitabutigiw ko ko Abazari Gafari k'a y'i da dugu ma, k'a tama ni da dugu ma. A tama fankelen ko Bilal k'a sen tereke ale tama fankelen kan pour que a dusu bɛ se ka da ka yafa ale ma cogo min na. Allahu akbar. Ninnu kun bɛ Ala de dɔn. Ninnu b'a dɔn mɔgɔninfin gasi, mɔgɔninfin tɔɲɔ, a bɛ adamaden ka ɲuman dun ka ban pewu. Ninnu kun bɛ siran o de ɲɛ. Ciden kelen k'a bilasira alayhi salam k'a fɔ k'a ye kuma min fɔ, a ye kodɔnbaliya kumaba de fɔ, k'a ka yafa ɲini a balimakɛ fɛ. A kasira k'a da dugu ma ko Bilal k'i sen tereke ale taman kan yaasa Bilal dusu ka da ka yafa ale ma cogo min na. Bilal ko la, ko kunkolo min bɛ sujudu kɛ Alahu taala ye, walahi o kunkolo ka sanu ale Bilal sen ka da o kan. Allahu akbar. K'ale yafara a ma k'a ka wuli. I ye silamɛw yafa cogo ɲɔgɔn ma, i ye muminu yafa cogo ɲɔgɔn ma. Bon, sabali de bɛ nin se adamaden ma. N'aw sabalila nin na dɔrɔn ka yafa ɲɔgɔn ma, Ala bɛ yafa aw bɛɛ lajɛlen ma. Yarabi Ala ka yafa ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Inshallah, wagati surunya kama an bɛ walanda jɔ nin yɔrɔ in na ka ɲini Alahu taala fɛ. Yarabi Ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen fara sabali jɔnw kan. Ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen kunnaja k'an fara Ala kira ka jama kan alayhi salam. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri muslimina min kulli zanbin innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.